Foli ni waleɲuman dɔ bɛ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen ko nin ye a kuma selen ye. San o san selenji ni silamɛw b'u kunda yɔrɔ min nka Segu jamana don kɛrɛnkɛrɛnnenya Barawuli cercle la Tamaninkaw fɛ yen a Seyida Cherifla Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ bangedugu don ka taa Alul Beitu ziyara minnu ni olu danbɛ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ziyara ye Tamanin kɔnɔ baaraw olu daminɛna bisimilaliw daminɛna ka bɛn ni araba Juin kalo tile 28 ye. Baaraw yɛrɛ n'u bi don ka bɛn ni alamisa Juin kalo tile 29 ye. Fédération Ansardine International silamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka bɔ Mali fa caman fɛ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o kadara kɔnɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni a ɲɛmaya bɛ a Seyida Cherifla bolo u ye dantigɛli dɔ kɛ u jabala la ka bɛn ni tarata Juin kalo tile 27 ye ka weleda kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma ziyara min ni a bɛ ka labɛn Tamanin kɔnɔ a bɛ se ka kunjɛ hɛrɛ ni baden la ka laban ka dugawu kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu dalen do ye walasa Ala bɛ se ka nafa ni u barika fɛnɛ ye. An ka jɛ ka groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmɔgɔw ka dantigɛli lamɛn ka bɛn ni Tamanin ziyara ye. Mali kɔrɔna tile bi kɛɲɛkan ni bani Mali sɛgɛnnen do c'est-à-dire insécurité bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na bi a ka kan an k'an tɛgɛ jan Ala a ka kan an k'an ka lafuliya yira Ala la a ka kan an ka yira Ala la k'a fɔ an dɛsɛra Ala k'an dɛmɛ Ala ka bɔda d'an ma donc o kɛyɔrɔ ɲuman dɔ ye Tamanin ye o kɛyɔrɔ ɲuman dɔ ye an ka ziyara kɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye min bɛ senna bi balimakɛ bɔra k'a fɔ le 29 de ce mois n'o ye juin kalo tile 29 ye n'a kan ka bɛn alamisa nata ma an karamɔgɔ Cherifla ale bɛ ziyara min organiser san o san ka ɲɛsin a bangebaaw ma ka ɲɛsin ayiwa silamɛ suw ma Tamanin yen nɔ ka ɲɛsin dɔnnibaa suw ma ka ɲɛsin sirifu suw ma donc o ziyara de bɛ yen nɔ a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ groupement tɔgɔ la groupement ka bɔ silamɛw ka bɔ toute tendance confondue bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka taa Alakira ka nin sunna in sallallahu alaihi wasallam ka taa ɲɛnɛmaya Tamanin a bɛ ɲini Mali autorités fɛ u ka essayer ayiwa ka mɔgɔw sécuriser i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na san o san u ka dɔ fara mɔgɔw sécuriseli kan u ka dɔ fara ayiwa mɔgɔw kɔlɔsili kan parce que an bɛ balola contexte min kɔnɔ bi a mako bɛ renforcement de sécurité la bi a mako bɛ an ka dispositifs ta minnu bɛ hadamadenw kɔlɔsi ko ɲuman donc a bɛ ɲini Mali autorités fɛ u k'u hakili tɛ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka bɔ comme kɔnɔkulu alamisa nata an ka jɛ an ka taa nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. An bɛ Ala tanu ka seli Alakira Muhammad ka sallallahu alaihi wa sallam an'a ka denbaya an'a sodunkew an'a ka sahabaw ani ka foli ni barikada kɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ani Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Nin ye kibaruya duman ye k'a lase silamɛw ma tɛ kibaruya wɛrɛ ye o ye Tamanin ziyara ni Ala ye alamisa don jira an na inshallah jeudi an bɛ tubabu kalo min na n'o ye juin ye o tile 29 jeudi inshallah Tamanin ziyara bɛ yen Mali yɛrɛ n'i y'a ye an bɛ yen bi Ala ni ziyaraw minnu bɛ yen dugawu minnu bɛ kɛ ziyara kɛnɛw kan o de Mali b'o de bolo bi Mali b'o barikaw de bolo Tamanin ziyara fana o ye Mali ziyarabaw dɔ ye ka d'a kan o ye an karamɔgɔ an'an ka ɲɛmɔgɔ groupement na n'o ye Seyid Cherifla o y'ale ka bangebagaw ka ziyara ye donc o de kama groupement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɔ ka silamɛ bɛɛ wele ka cɛw wele ka musow wele ka denmisɛnw wele ka mɔgɔkɔrɔbaw wele ka autorité administrative ni politiques ka bɛɛ lajɛlen wele ka malien bɛɛ wele maa min tɛ hali diinɛ la ka bɛɛ lajɛlen wele ka d'a kan ni ko Cherifla ko malien bɛɛ ka ko silamɛ n'a silamɛ tana kafiri ani hali maa min dalen tɛ Ala la ale ko an bɛɛ lajɛlen tant que jamanadenya birifini bɛ an kan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ se ka min kɛ an ka jamana ye an k'o kɛ
donc o kuma la n'o ka ziyara bɛ yen n'o ka du ziyara bɛ yen ni sirifuw ka ziyara bɛ yen o kuma la o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kan ka min ta ba la maliyɛn bɛɛ ka kan ka min k'i sɛbɛ ye. Ni kun ye Imam Mohamed Musa Diallo ani Aluseni Jakite ka dandigɛliw ye Usmani Zogore ni Seydou Ɲare ka kuma galamaniw na ka bɛn ni tamani ziyara ye min bɛ bolo da Alamusa ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ ni o bɛ bɛn Juin kalo tile 29 ma ni kuma in b'a sɔrɔ tamani kɔni maaw bɔ bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bani Bange dugu la Segu jamana ka Barawuli cercle la tamani kɔnɔ. Bibi na Mali jamana ɲɛma ye baara min n'u don san 2016 ni o ye Bamakɔ ni Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ siraw ye olu baaraw bɛɛ senna maa minnu ni olu ye a sira sigibaw ye minnu ye a matamabaw ye olu bilama kɛmɛ ka baarako in jateminɛ danga bɛnna an ka ɲininikɛlaw ye wuli ka jɔ kɛ ka se maaw ma minnu ye a sira sigida maaw ye ka se ka u hakilinanta dɔ baaraw kɛcogow ka ani baaraw taabolow ka maa min ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye k'o lase an ma an ka ɲininikɛla Abdul Karimu Sako n'a ka jatara Ibrahima Kulibali do. Vraiment baara in a bɛna kɛ lafiya ye a bɛna kɛ lafiya a bɛ mɔgɔw sɛgɛn sa mais a ko kɔni hɛrɛ b'a la puisque la sira tɛ yen capitale kɔnɔ yanni Kulukoro cɛ sira tɛ yen a baara ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ yɛrɛ vraiment baara in n'a kɛra a kɛcogo la alhamdulillah don dɔ mɔgɔw bɛ lafiya vraiment o kɔni ye mɔgɔw ka sabali de parce que ne yɛrɛ filɛ degun na hali mɔgɔ minnu bɛna sanni na fɛ n bɛ dɔw bolo sama de pour que u ka don so kɔnɔ k'u ka sanni kɛ yɔrɔ o y'a dan ye dɛ a bɛ mɔgɔw sɛgɛn yɛrɛ mais ni Ala sɔnna taalen ɲɛfɛ lafiya b'a la. Bon jamana ka baara kɔni bɛɛ ka hakilina ye a t'i degun se anw ma parce que jamana ka kɛta don donc u k'a ko teliya an bɛ waati min kɔnɔ waati gɛlɛn don samiya wagati de don bon an fana sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma an ka baara bɛnnen don yan ma donc an fana ka mobiliw bɛ don ka na bɛrɛw ni cɛncɛnw ta ka taa donc ni sira dilanna bɛɛ de bɛ lafiya mais ni u ye bɔgɔ fana tonton sira da fɛ ta ka bɔ yan fɔ Murabugu foyi cɛlen t'a la o fana tɛ faamu donc u jija cogo bɛɛ la u ka bɔgɔ in cɛ fana a bɛnnen don mɔgɔw ka butigidaw ma bɛnnen don mɔgɔw ka sigiyɔrɔ ma déplacement ni fɛnw ka gɛlɛn ka baara kɛ donc n'u sera k'a ye ka teliya joona joona ka bɔgɔw ni fɛnw cɛ ka bɔ yen ka sira danbe dɔɔni yanni u ka dilanli ka se yan a bɛ diya an ye an b'o de laɲini u fɛ teliya la sinon basi foyi t'a la donc minnu m'a faamuya u k'a ɲini k'a faamuya parce que baara tɛ se ka kɛ ni dɔ tɛ degun bon degun in kɔnɔna ye waatini ko de ye mais n'a banna i bɛ temps min kɛ ka lafiya i b'o de lajɛ donc degun ye waati kunkurunin de ni sira banna sisan san 10 san 15 san 20 i bɛ lafiya la o de wa kalo 3 kalo 4 tɔɔrɔ de donc o de nafa bɛ lajɛ ka degun in to yen donc u ka jija u ka baara in teliya an bɛ ka hɛrɛ de b'o la an bɛ ka nafa b'o la an b'o de laɲini o fɛ. Bon a bɛ ka degun ba las'an ma yan nɔ parce que ni sira bɛ ka dilan an bɛ sirada la yan nɔ bon poussière b'an kan mɔbiliw bɛ tɛmɛ a bɛ poussière yɛrɛ de wuli surtout ni embouteillage bɛ yan nɔ tuma min na dɔw ni kalamaw bɛ tɛmɛ u bɛ na buguriw la yan nɔ poussière yɛrɛ de kɛ mɔgɔw kan o kɔni gɛlɛya b'an kan n'u sera ka sɔn kɔni o bɛ fisaya mɔgɔw ma yan nɔ. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la libikaw ye a jira k'a fɔ min ye maa dɔw su ye olu sera ka ye kwajidaw la dangandaw la libi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ seleke naani dɛmɛbolo min bɛ wele ko Croix-Rouge international olu de ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka su ninnu ye nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kwaji yɛrɛ de ye su ninnu lasegin ni ka na u dɛn danganda la min ye maa caman ye maa mugan ɲɔgɔn na o de su sera ka ye kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ min ye maa minnu ni olu kun ye a laɲini k'a fɔ u bɛ nazarala lasɔrɔ Libi jamana fɛ maa 5,000 ɲɔgɔn na olu kɔni sera ka lasɔrɔ k'olu kisi a y'a kwaji caman ɲɛla tuma min na ni degun kun bira ka u sɔrɔ ka sababu kɛ kurun fiɲɛ ye. Gabonkaw ka jamana kɔnɔ wasaden dɔ bɛ yen u kama ko Roland Désiré Abba n k'a fɔ maadenw maa min kun y'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini k'i kwada jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba Kuala ani Jean Bengide kun bɛ fankelen fɛ don dɛmɛnw na a kun ye bagabagalika dɔw fɔ minnu ni jamana ɲɛmaw yɛrɛw bolo jamana cika don ko a n'a jamana foroba yɔrɔ caman lajɛ ni ka foromarani don olu yɔrɔw la k'olu tiɲɛ ni jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ma fanga bila. Kwasada ina fana kunnafoni disow maaw taara don yen ni maramafɛnw ye ka caman tiɲɛ sɔmi na bɛ ɲɛsin ale de mɔ ni o ye Roland Désiré Abba min ko ye nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a kɔni nbilama lasagonnen don. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ne Mwandan Semi ale de ye bunduja Congo Mamurlen Jakolo ɲɛma ye Kamina Nsapu fale kɔfɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ni a ka sɔrɔsiw fɛ. A n'an bɛ dantigɛli dɔ kɛ bi a kɛlen ka dakari ka bɔ kasobo na ni o ye Congo Kinshasa faba Kinshasa kasobo ye k'o bila subahana mansin kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ YouTube jami kɔnɔ ni a bɛ ka jira k'a fɔ uti kalo la min ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ye a ka taa ka bɔ fanga na
o tɛmɛnen kɔfɛ Rwanda ka fɛn fɛn bɛ Kinshasa Congo kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ gwendo fɛnɛ bi kɛ o ye kɔrɔfɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye maa caman ne kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila tɛna kɛ ɲanguma a fa Laurent Désiré Kabila den ye ko Tutsi de don ni o ye filaw ye minnu ni olu bɛ Rwanda yanfan fɛ ko kumana ko Rwanda ka bɛɛ lajɛlen na gɛn ka bɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ k'a bɛ daminɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila yɛrɛ de la fɔlɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kenya jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalataw bɛ kɛ uti kalo nata bi in na min ye minnu ni olu ye cɛbaw ye a bi jamana jɔ ka minnu nga baara bolodalen min bɛ u bolo u k'a ma ko projet de société bɛɛ lajɛlen kun welelen kun do k'i ka projet de société dandigɛ jamana denw ye i b'a fɛ ka baara kɛ siraw minnu ni siraw minnu kan Raila Odinga fanga sinamatɔnw fara mɛ ɲɔgɔn kan ka maa min kɛ u ka cɛbɔ ye ale ye a ka dandigɛliw kɛ k'a fɔ a bɛna baara kɛ fɛn minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye seko ni dɔnko bɛ se ka don ba la ka min ye kanko ye k'o don ba la fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ bɛn ni basigi bɛ se ka sinsin Kenya jamana kɔnɔ cogo min na k'a ka baara taabolo bɛna kɛ o ye ani jamanadenya yɛrɛ o bɛ se ka lapasa ya ko a bɛna baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan Uhuru Kenyatta min ye jamana ɲɛmaa ye n'a bɛ k'i kama yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ale ye a jira k'a fɔ min ye kala ye a ka kɛ fu ye jamanadenw bolo k'a daminɛ duguma kalansenw na ka taa se sanfɛ kalansow ma ko olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ fu ye ko ani cɛsiri o baaraw la kɛnɛya ko ta fa ko kɔsada in na gɛrɛbubaw minnu ni olu kɛra baara bila kɔtigɛbali lapasajɛkuluw fɛ kɛnɛya binaku kan ko an na fɛɛrɛ tigɛ ni ka kɛnɛya ko ka o kɔrɔ don. Bamanankan kunnafoni bi kunjɛ ni kɛnɛya kunnafoni ye Tata Ture ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka kɛ ka bana dɔ sɔrɔ cogo ni a furakɛ cogo bɛɛ lajɛlen faamu ko bana min ma ko endométriose ya denzoyanfa bana dɔ de don Tata Ture a n'a ka maafamu ya ne bi ɲɛfɔli kɛ an ye o la. Endométriose n'o ye densɔrɔ dimi a bɛ kɛ sababu ye ka kɔnɔdimi bila musolakaw la waati dɔw la i n'a fɔ lada waati wali kelen waati wɛrɛw la ni bana in min filɛ ni a bɛ kɛ sababu ye ka cellule endométriale o min bɛ wele densɔrɔ foye k'olu dilan denso kɔfɛ n'o ye utérus ye o min bɛ kɛ sababu ye ka endométrie dilan farikolo fan wɛrɛw la tissu endométrial n'o ye densɔrɔ fani ye o mana sɔrɔ farikolo fan o fan fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni buruji ka taa ni ka segin ye n'o ye hormone ye muqueuse utérine n'a bɛ wele denso dɔ fari o fana bɛ kɛ nin kɛcogo kelen in na nin waleya ninnu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni kalo labɔ ye o togo la tissu n'o ye fani minnu bɛ sɔrɔ denso kɔnɔ n'olu y'u yɛrɛ sɔrɔ denso kɔfɛ i n'a fɔ endométriose bɛ musolaka minnu na n'o ye denso dɔ dimi ye olu ka kalo labɔ tɛna kɛ a kɛcogo la bari a tɛna bɔ farikolo kɔnɔ o de kadara kɔnɔ jeli ka fara cellule endométriale kan o min bɛ wele densɔrɔ foye bamanankan na olu bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ farikolo fan wɛrɛ fɛ o min bɛ kɛ sababu ye ka degun lase o yɔrɔ kofɔlenw ma ka fara peritone kan o waleya in bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kuru falenni ye o jeli ka fara cellule endométriale kan n'o ye densɔrɔ foye ye olu sigiyɔrɔ bilali ka n'u yɛrɛ sɔrɔ farikolo fan wɛrɛ fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase o yɔrɔ masinaw ma sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ŋɛɲɛ ye o yɔrɔ masina la o min bɛ kɛ sababu ye ka na ni degun ye wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuru dilan o yɔrɔw la n'o ye kyste ye walima tissu cicatriciel n'o ye jeli fɔn ye o de bɛ na ni organew nɔrɔli ye u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ ka dimi waleya ni bana min filɛ nin ye endométriose n'a bɛ wele bamanankan na denso dɔ dimi n'i ye muso ta 100 sara la minnu balikuyara n'u bɛ se ka den sɔrɔ 5 walima 10 ɲɔgɔnna la a b'olu lasɔrɔ endométriose bɛ se ka lakodɔn musow la minnu si b'a daminɛ san 25 ka taa bila san 40 ɲɔgɔnna la dimi gɛlɛn sira kan o ye dimi ye dimi min n'a bɛ sinsin barakɔrɔla la walima musolaka minnu bɛ se kɛnɛyaso la ka sababuya kɛ den sɔrɔbaliya gɛlɛya ye a ka ca la i bɛ taa sɔrɔ nin bana kofɔlen n'o ye endométriose ye a b'o musolaka ninnu de la endométriose bɛ musolaka minnu na n'i y'u ta 100 sara la 30 walima 40 ɲɔgɔnna den sɔrɔko gɛlɛya b'o olu la nka a ka ca la endométriose n'o ye denso dɔ dimi ye ani dimi tɛ ɲɔgɔn fɛ wa a man teli ka muso bali ka den sɔrɔ o de kadara kɔnɔ a bɛ se ka lakodɔn sɛgɛsɛgɛli dɔrɔn de senfɛ i n'a fɔ o bɛ min wele intervention par laparoscopie dans l'abdomen o de kadara kɔnɔ a ka ca la mɔgɔ tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ kun jumɛn na endométriose bɛ musolaka dɔw la sɔrɔ nka sababu bɛ se ka bɔ waleya dɔw la i n'a fɔ facteur génétique n'o ye bana minnu bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ walima système immunitaire n'o tɛ se ka waleya a waleya cogo la waleya dɔw yirala nin bana in sɔrɔli kun kan n'o ye notion de reflux rétrograde ye n'o ye jeli kɔfɛtaama ye jeli ka fara couche superficielle de l'endométrie kan olu bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma
n'o ye denso kɔfɛla ye ka sababu kɛ contraction musculaire ye o sira kan jeli tɛna se ka tɛmɛ a tɛmɛ sira ɲuman fɛ jeli min bɛ cellule endométrielle kɔnɔ n'o ye densoro foye ye o bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma n'o ye cavité pelvienne ye nin waleya in bɛ musolaka caman sɔrɔ nka waleya wɛrɛw y'a yira k'a fɔ tissu endométrial n'o ye densoro fani ye olu bɛ se ka taama denso kɔfɛ ni sira dɔw ye ni lɛnfu ye bamanankan na n'o bɛ wele yimone walima jeli o togo la a bɛ se ka kɛ cellule ɲuman minnu bɛ denso kɔfɛ n'o ye utérus ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ cellule endométriale ye o min bɛ wele densoro foye ka sababu kɛ waleya dɔw ye i n'a fɔ facteur génétique o min bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ walima environnementaux n'o ye lamini kun ye endométriose gɛlɛyaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ nka endométriose n'a ma furakɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye kuma dɔw la ka na ni gɛlɛya ye waleya fila bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'a madali ye n'o ye ménopause ye ni bange tigɛra o bɛ na ni nɔgɔyaba ye endométriose ko la a filanan o ye kɔnɔmaya ye o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka endométriose dimi lada nka o ye wagatinin ko ye kɔlɔlɔ dɔw bɛ endométriose bana la n'o ye densɔrɔ dimi ye o dɔ bɛ tali kɛ densɔrɔbaliya la n'i ye muso kelen ta muso saba cɛ la endométriose la bana bɛ muso minnu na i bɛ taa sɔrɔ kelen b'u la min tɛ se ka den sɔrɔ ka sababu kɛ densɔrɔ dimi ye n'o ye endométriose ye a sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ ni laparoscopie ye o bɛ lakodɔn densɔrɔbaliya sɛgɛsɛgɛliw senfɛ densɔrɔ fani dɔrɔli ɲɔgɔn na n'o ye adhérence du tissu endométrial ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso ka densɔrɔ dɔgɔya bari a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kiliden bali n'o ye ovule ye ka denso lasɔrɔ endométriose bɛ musolaka minnu na n'a ma juguya kosɛbɛ n'i y'u ta kɛmɛ sara la 90 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ olu bɛ se ka den sɔrɔ san 5 kɔnɔ nka ni waati janyara a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni densɔrɔbaliya ye nka fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ o de ye den sɔrɔli ye joona walasa ka nin bana in kunbɛn n'o ye endométriose ye farikolo ɲɛnajɛ o laɲininen don ka fara dumuni na suguya dɔw kan nka ale bi o ma sɛnbɛntiya kosɛbɛ bari o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma